An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye araba ye avril kalo tile 6 san 2026 k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi sɔgɔmada in na an ka baabu bɛna taa n'an ye Mali ale kɔnɔna yɔrɔ caman na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a daminɛ min ye Jafarabekaw olu fɛ olu ka kibaruyaw la. Jafara bɛ min ni degun caman b'a kɔnɔ, Jafara bɛ min musow ye taamakɛ sibiri tɛmɛnen n'u tun y'a yira sa k'a fɔ ko ka kɛ ni dugu yɛrɛ kɛcogo ye, u tun bɛna na dugu bila nka ni dugudenw ni dugu ɲɛmɔgɔ sera ka kuma musolaka ninnu segir'u kɔ. Welewelemada o bɛ ka kɛ bi ka ɲɛsin sifinnakaw ma, u bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ cogo min na sa ka ɲɛsin sɛnɛko ta nafanfɛla ma. Sifin minnu bɛ Bafulabe kɔnɔna na olu y'a yira ko dugukolo ko ale tɛ nkalon tigɛ fiyewu. Bayangara fana bɛn ni kelenya sinsinni hukumu kɔnɔna na olu fana ye boloden ɲɔgɔnma baara dɔw sigi sen kan. Kiiri min ye sariya ko ye ale kuma b'an bolo bi kosɛbɛ. Baro ni ale avocat ka lafasajɛkulu ye k'a diminen don kosɛbɛ ka kɛ ni maître Muntaka Tali ale taara jasoli min k'a ka so n'a yɔrɔ ma dɔn fɔlɔ. Chambre criminelle n'o ye kiiri taabolo kura ye o kurumukarikɛla sigida 5nan kɔnɔna na min ye Usmane Fati Ayidara ye an yɛrɛ kɔrɔkɛ Monsieur le procureur ale dantigɛli kɛ Mamadou Kasoge fana tun bɛ n'o ye sariya minisiri ye. Cour suprême maaw olu sen b'u kɔnɔkɔrɔ ka taa Dakarikaw fɛ kalanko tun bɛ sen na ye. APDP ale ye kalansen sigi sa ka ɲɛfɔli kɛ AGFO ye maaw tɔgɔla kibaruyaw la. Farikolo ɲɛnajɛ k'an ka gorobaraw k'u kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn da yɛrɛ fala ye k'u ni jɔnjɔ caman nana. Min ye musolakaw ka ndolata ye k'o fana bon an ma ɲɛ sɔrɔ cɛlakaw tala ko musolakaw an kɔni kan k'an ɲɛsin an bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ min de la. Kɔkan kibaru o na kɛ k'a tɔ dafa bi min ye Iran ye ko nkalon bɛ ka ta ka da ale la k'a fɔ k'a ye mugujugu kɛru ka taa ɲɛsin Emirat maaw ma k'o tɛ tiɲɛ ye. Ale n'a tɔ an n'olu fara ɲɔgɔn kan ka se ka o kɛ k'an ka baabu kuncɛ bi sɔgɔmada in na. Falaye Keyita bɛ yan, Ana Jarabiya ani ne yɛrɛ. Nin waati laban in na ka kɛ ni degun min n'an ka jamana y'o sɔrɔ avril kalo tile 25 san 2026 maa caman bɛ ka batakiw ci anw ma, maa caman bɛ k'u ka video tigɛ k'u ci anw ma ko fɛɛrɛ b'olu bolo basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min, ko seko ni dɔnko bɛ olu la. Falaye ne k'u ma n ko jamana ko don an bɛɛ k'an se kɛ min bɛ se min na bɛɛ ka o kɛ. O hukumu kɔnɔna na maa kalannen minnu bɛ nanzara kalan na an ka jamana kɔnɔ olu y'u ta kɛ hakili jagabɔ ye. O dɔ ye Dr Almunɛr Talibo ye. Nka o ka don a ko ko ale ye lakɔlɔsili kɛ k'a fɔ nin waati in na Faransi jabaraniw, Faransi télévision so, Faransi bɔlɔlɔ siraw u bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka kajibina nkalon ta ka da Mali jamana na. O t'u bɔ dɛ. Bamancini ni juga wale kɛbaa minnu bɛ yen n'olu bolofaraw ka kumalasilaw sigilen n'u fɛ yen u bɛ ka kuma di olu ma. Almunɛr Talibo n'o dɔgɔtɔrɔ don a ko ale ye jigi tigɛlenba de y'a ye Faransi yɛrɛ ka gafe dɔ k'a fɔ ma ko AFP kuma talen don ka di maa ma maa min bɛ k'a fɔ ko Kidali, Gao, Tombouctou ni Menaka ko o ye olu ka dugu ye. A ko k'o tɛ kuma la juguman ye koyi. A juguman ye min ye waleya minnu kɛra anw ka jamana kɔnɔ ni o ye bingali wale ni bamanci wale ye o dɛmɛna maa minnu fɛ n'o o ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ye. Jɛkulu min n'o ye bamanciya jɛkulu ye ni lakodɔnnen don diɲɛ bɛɛ yɛrɛ fɛ k'a yira sa k'a fɔ min ye u ka kumalasela in a y'o kuma fa siri k'o don tulo la k'o don nɛn la k'o fɔ k'o nugu k'o ja kosɛbɛ. Min ye Almunɛr ye ale ko ɲinɛma ka kɛ fɛn dɔ kɔ dɛ. Ni efela ko ko ale ye bamanci jɛkulu ye dugukolo ka tila ale k'a ta sɔrɔ ko a b'o de ɲini. Maa minnu bɛ yen ni olu dɔnnen don diɲɛ naani bɛɛ lajɛlen fɛ n'o ye Al-Qaida maaw ye n'o ye bamanciwale kɛbaaw ye ko munna bi Faransi jamana kɛlen don ka tɔgɔ kura da olu la ko jihadisiw. Jihadi n'i y'o fɔ o bɛ a to k'a fɔ k'u bɛ taa kuntilenna fɛ diinɛ o nasira fɛ ani diinɛ cogoliko fɛ ko bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ nin maa kofɔlen ninnu u ka wuli ka jɔ u ka cɛsiri a bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ min na Almunɛr ka kumana Talibo a ko ko a bɛɛ lajɛlen ye bamanciya wale kɛbaaw ye
ko ni fila kɔni jɛra ka min ye zinimu kɛ a taama ɲɔgɔn ye k'olu bɛ waleya o waleya kɛ k'a fɔ ma ko bamaci wale munna bi faransikaw kɛlen don k'o fasiri k'o kɛ jihadisi ye k'o ta k'o yɛlɛma k'o kɛ bamayɛlɛmafɛn ye min bɛ o maja maaw ye k'o yira k'a fɔ k'o tɛ ko bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ ko zinimu min filɛ nin ye ale ye alikayida bolofara ye an ka jamana kɔnɔ zinimu sigira min ye san 2017 jɛrɛjɛkulu minnu bɛ yen n'a fɔ ma ansardini almurabitunu ale ni fɔrɔndi masina olu de farala ɲɔgɔn kan anw ka jamana kɔnɔ ani emirati sahara ka min ye akimi bolofara sigi k'a ɲɛmaa kɛ iyad agali ye k'o dɔnnen don k'o dɔngɔla kari amerikaw yɛrɛ ko min y'o jɛkulu in ye dɛ k'a tɔgɔ sɛbɛnnen don bamacɔle ni ka walekɛbaw ka sɛbɛnw kan wa olu b'a lakodɔn n'o ye bi o ni jɛkulu ka jɛ ka baara kɛ faransi min yɛrɛ kɔladenw caman tun bɛ an fɛ yan ne u y'olu fiɲɛ caman fa an ka jamana kɔnɔ ko faransi ɲinɛna dɛ faransi bɛ ka waleya min kɛ bi a bɛ ka juguya min ta ka ɲɛsin mali ma o juguya waleya tinsini sen fɛ a ɲinɛna k'a fɔ ko min ye a ka sɔrɔdasi minnu tun b'an fɛ yan k'a daminɛ serval ka na barikani na u ka sɔrɔdasi 58 o de fatura mali jamana kɔnɔna na yan k'a daminɛ san 2013 la fo kana se san 2022 ma u bɛ bɔ yan tuma min ko tuma na zini min y'olu fa k'olu ni kɛnɛ karaba k'olu bɔ k'u bin ko bi faransi ɲɛmaaw kɛlen don k'u ɲɛtugu kan wa ko o zinimu kelen almunɛri ko olu de filɛ nin k'u tɛgɛ di maaw ma maa minnu bɛ yen bi n'olu kɛlen don ka bamacawale ɲɔgɔnwale ta ka ɲɛsin mali ma ko tuma na ko faransi sɔrɔdasi 58 olu su bɔra ten wa maliden bayirika mun sara dun mali dugu minnu cira dun maa minnu bolo tigɛra dun maa minnu gosira dun minnu ka duw cira minnu ka waleya cɛjugu kɛra ko tuma na ko faransi ɲinɛn'o bɛɛ kɔ wa ko minnu ka kunnafonidilaw ye u k'a dɔn k'a fɔ kunnafonidi fana bɛ kɛ hakɛ dɔw de kɔnɔna na bi ko yalama diɲɛ kan k'i sigi k'a lajɛ bamanciwale ɲɔgɔnwale kɔkɔrɔma dɔnni bɛ ka kɛ faransi kunnafonidi gafew fɛ taa tɛ ka mɛnɛ si tɛ ka bɔ min ye almunɛri talibo ye a ko ale ye gawoka ye maa nin kelen k'i sigi faransi k'a fɔ ko min ye kidali ye min ye gawo ye min ye menaka ye min ye tɔnbɔkutu ye min ye moti fa dɔ ye k'o y'olu ka jamana ye ko maa yɛrɛ bɛ se ka kala don i ɲina ka bɛn n'o ye cogo di n'i bɛ ko faamu ale ye gawoka ye bi a ye gawoka sini wa a b'a dɔn k'a fɔ fo ka taa min kɛ olu tɛna na u mada na maaw ye maa minnu bɛ yen bi n'u tɔgɔ kɔni de bɛ maaw da diɲɛ kɔnɔna na ko bɛɛ kan ka sɔn min ma faransi ani ninnu ka dogo jɛ k'a bɔra dogo la pewu maa ko fɔlen ne ale y'a ka kuma lase kɛ a y'a kɛ k'a to faransi a ye lakalilu kɛ k'a to faransi faransi de ye fɛɛrɛw d'a ma wa a yɛrɛ bɔra kuma na k'a yira sisan k'a fɔ ko ni faransi bolo bɛ ɲɔgɔn bolo o kɔrɔ ko faransi ani bamanciwale ɲɔgɔnwale kɛbaaw bolo fana bɛ ɲɔgɔn bolo min ye almunɛri ye a ko o tuma na diɲɛ kɛra cogo di diɲɛ bɛ faamu cogo di faransi min kulera anw fɛ yan faransi min ye a yira k'ale jo sariya lafasaba ye kanabila lafasaba b'a don min ye bɛnw kan ka kɛ cogo min na sariya ni kunnafonidi taabolo minnu bɛ yen ko ka olu labato ko wa k'a bɛ min f'u ye ale ye gawoka ye olu ye kɔrɔbɔrɔ ye anpiri sɔngɔ ye o faso olu ka dugu ye wa olu ka bɛnbaw u limanaw u teriw u ni maa bɛ yen u ni maa ti jɛ fiyewu maa min bɛ dugukolo tila alikayida wo a tɔ fɛn fɛn lajɛlen wo k'u k'a bila u kunna ko mali ye kelen ye bi ni faransi kunnafonidi gafew olu wulilen don ka n ta ka ɲɛsin mali ma ko mali ɲɛmaaw ka wuli k'u jɔ u ka fɛɛrɛ tigɛ u ka laseli kɛ u ka kuma diɲɛ fɛ k'a yira k'a fɔ min bɛ ka kɛ bi a tɛ bɛn bi a tɛ bɛn sini sariya foyi tɛ yen diɲɛ kɔnɔ min bɛ u yamaruya u ka kuma di maaw ma maa minnu n'olu kɔnnen don ko diɲɛ seleke naani sariya sunba yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko nin kɔni ye lebu faralen ye sabula min ye waleya min tɛ bɛn min tɛ se ka kɛ fiyewu k'o de sigilen filɛ sen ka diɲɛ bɛ ɲɛna bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la maa tɛ ka kala don i ɲɛna ka bɛn n'a ye k'o tuma na sariya sigilen don nansara jamana olu b'a kɛ cogo min ka d'u ye anw farafin jamana a bɛ boli anw dɔrɔn de kan ko min filɛ ka kɛ nin ye n'o y'a sɔrɔ mali de tun bɛ ka nin kɛ k'an ta kun bɔ k'anw ta bɛ k'a ɲagama ye almunɛri ko an ka ɲɔgɔn minɛ an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka bɔ bisigili la an k'an cɛ siri an k'an ka jamana kɛ kelen ye ale bolo mali kɔnɔna na kɔrɔbɔrɔ fila bamanan bozo dɔngɔnɔ min ye maraka ye ka taa se surakaw ma sinafɔw ni miyankaw ni dafinw n'a tɔ bɛɛ lajɛlen ko an bɛɛ de ye kelen ye jamana kelen kɔnɔna na an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo burudamɛmaw san ni bamanan ye bamananmaw san ni maraka ye wa fila fana maw san ni min ye bozo ye k'o la o bɛɛ min sinsinna an banbaw fɛ an k'an sinsin o kan an ka ɲɔgɔn minɛ an k'an cɛ siri an ka k'an ka jamana fɛ o de ɲɔgɔnna tɛ yen. dugutigi ni wari dafara a ye paase d'a kan
ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o dima fo dugu an dugu dun wara ta de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la Wolomasiri tabaw ka dagatigi ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka mɛn kalo tile 4 ntɛnɛn tɛmɛnen min ye pankuruntigiw ye olu ye wuli ka jɔ kɛ Wolomasiri tabaw ka daga kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jura marabolo ka min ye Bamanjɔla ni ka walekɛbaw ye u kun kɛlen ka minɛn minnu dogo u ka mɔbili 6 ta kɛra o kan ani moto an'u ka minɛn bilayɔrɔ ka taa se u ka taji bilayɔrɔw ma mun kun dogolen do tu dɔ dugura na armée a bɛɛ lajɛlen filenkolonci k'a dakolonci min ye wulikajɔ filanan ye n'o kɛra Wolomasiri tabaw ka pankuruntigiw fɛ Sebaro Masuruna fana na Bamanjɔla ni ka walekɛba maa 50 o bɔnɛna u ni na pewu min ye u ka pick-up 4 k'o fana jeni an'u ka moto minɛn fɛn fɛn tun b'u bolo sa k'a bɛɛ lajɛlen nɔɔni ni pankuru ye wulikajɔ sabanan Bamanjɔla ni ka wale ka t'olu juguya la o kɛra min ye Menaka Masuruna na Menaka dugu yɛrɛ kɛrɛfɛla la Bamanci jɛkulu dɔ olu fana kun dogolen n'o ye armée olu fana bunte o la sa baro kɛlɛtigi n'a ka cɛdenw sa ko min ye Wolomasiri tabaw ye wulikajɔ ni cɛsiri ko u b'o ka fɔ ka taa se waati min ma an y'a yira o la k'a fɔ sa Jafara bɛ musow tun wulila k'u jɔ k'a yira k'a fɔ k'u bɛ dugu bila pewu sabula ko baloko gɛlɛya tun bɛ yen dugudenw u ni dugu ɲɛmaaw y'a yira sa ko ni muso ninnu kɔni kumana kumaw kɔfɛ sibiri wulikajɔ kɔfɛ sa a yirala k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni dabali bɛna tigɛ min ye Jafara bɛ ka minnu bɛ kɔ kan ani Jafara bɛ ka minnu bɛ Bamako yan u bɛn'u bolo di ɲɔgɔn ma balo bɛ se ka u ka dugudenw sɔrɔ cogo min kuma tɛ nin waati in na ko dumuni kɛlen don kɛko kelen ye Jafara bɛ kɔnɔna na nka min ye jamana ɲɛmaa minnu bɛ yen ani marabolo ɲɛmaa minnu bɛ yen ani sigidatigiw u n'olu kumana k'a yir'u k'a fɔ k'u kana dugu bila fiyewu wulikajɔ ni cɛsiri bɛna sigi sen kan yaasa cogo min na u bɛ se cogo min na ka min ye dumuni k'ale kɔni sɔrɔ u sago la u ka dugu kɔnɔna na kiiriko ta nasira kan sariyaso olu faleli yɛlɛmali baaraw kɛra an ka jamana kɔnɔ sɛbɛnw olu lawaleyali hukumu kɔnɔna na kunungo sigida 5nan na sa n'o ye commune 5 tribunal de grande instance ye kiiri bolo kura min sigira sen kan n'a fɔ ma ko chambre criminelle fala ne e ka kiiritigɛla ninnu ka fɛn de bɛ maa sira quoi cybercriminalité chambre criminelle n'i ye nin tɔgɔ yɛrɛ mɛn dɔrɔn hali n'a fɔra e kan ka taa kiiri i jaabi tigɛ fɔlɔ o n'u m'a tɔgɔ n'u magaya dɔɔnin a bɛ maa sira dɛ ko kiiri 5 de tun bɛ yen kunun baara yɛrɛ kurumokarili kɛnɛ kan dɔw tun ye bingali ye dɔw ye a den fa wa n t'a dɔn k'a den kɛ cogo di ani dɔw fana binna maaw kan min ye ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min yɛrɛ bolo sa o ye minisiri Mamadu Kasoge yɛrɛ ye ale tun bɛ kɛnɛ kan a n'a ka chef de cabinet n'a ka secrétaire général ka taa fara an yɛrɛ kɔrɔkɛba kan n'o ye Usmane Fati Ayidara ye sigida 5nan procureur ye e bɛ Usmane dɔn ne e dun bɛnn'a ma dɛ Falaye ni ne tun ye Kasoge ka dankan ye tuma min na u bɛ lutte contre corruption na Kasoge kɛlen minisiri ye ale tun bɛ nɔrɔ bilali la yan'a ka taa kɛ sigida 5nan procureur ye Usmane Fati Ayidara Bamakɔraka don 11 nu nka i ka ko kana s'a ma dɛ sumaya t'ale fɛ yen dɛ
falai ola kena kay kunungo bara kurmo kali bane ministre Mamadou Kassoge aye kumaka no soro kadi mi ye 120 ye ale kumaka intagachi ama anga jaga lame décembre 2024 aye code pénal pour ali code pénal pour charia so voté assemblée nationale là ya promulgué donc bara utamna donc anya na code pénal ali code pénal et système pour chaman de français la chambre criminelle il y a une infraction minute une infraction de donc nous kera au kiri pour d'assises de là pour d'assises sans qu'on a appliqué chien kelen walma chien fla bokumba to aussi ko be fara nyogonka donc mo chaman ko be ke kasola kasoro be triple de sigake a watila donc do rebe ika dossier de banque kasoro pour d'assises banque ika sanwere tamma kono sanwere no ya soro situation masigake a nyema ibe sanwere tamma kono donc be sigake sans saba sans nanike kasoro ka krimatique donc chambre criminelle anya d'abord pour que nous au kadabla ka kiri ka sigake a wati kono pour que ni yekoke inomna na ino irala ika don ini minka kan ni kanka nyangi ikanyangi jona ni kanka pourvoi ni appel ou ke iboke ni manka nyangi ikabla ikataso ka don jona ya ika sansa basana ni ke ko fe ka laga ko a ima fuike ambilabla donc o ke problème yembo ka jela tigala donc la nyini e miye dossier nous de traitement ta telia mais telia konana ambe fere fana ke pour que adama denya hakiu be ka seka falla kono société bangini kirika telia minu korola infraction c'est fait bu bangini ba hakika sigama mais min fana be ka juger en tant que fere ke pour que ka haké fana ka seka sabati donc ambe avocat fu rola parce que vous devez constituer dossier mouna il y a déjà un dossier criminel à teseka juger ka sera avocat ala donc bâtonnier ana baraka nyogo vous devez constituer un dossier bon à en demain pour que baraka ka seka tanye et bâtonnier fana boraka fo dossier damene minube beno beke fu falaki vraiment wala ñu man donc moyala donc ka ñini juge officier de police judiciaire ou fait greffier ou fait avocat ou fait beka tiesi pour que chambre criminelle ak sika sabati parce que na sabatira abi embed na parce que il de telia il de ke en saboyer du minu de kasola pour sika ka sor don jona nous kanka nyangi be nyangi nous kanka bla be bla donc fait mindo vraiment fait mal donc ambi procureur félicité ani président du tribunal amu barake ñogon ben be ka barami ta ici au fana félicité parce que il y a écrit de ce cas qui est de citation qui officier de police judiciaire ou be ko wala mandon ana diu dinango mino nanaka an demeni bare naka au be ko ka wala mandon ici ana la ñini aka ke be saboye odi anga la ñini président de la transition a eu des instructions dit tanga fereke mali justice aka ke mali dem ati sika kete fo ambe de ka enfant fara nyogon ambo de nyina ofe ayan deme justice aka ke an sabo aka ke au sabo fala mali avocat o kala fasali jakulu na fama ko baro di mali ko adimine do ko sabula mi maître mundagatali ka tara jaso akaso batoni ale a irasa ka fo bara min kele vlenie kataganye si maître mundagatalma akaso fala jaga ofe ka damine sibiri sula katabla karila ko amaja uye amabe ma ko sabula dangarila maître mundagatal la mi nyininu ni segasagalu bela jele ko fe baro ya yira saka foko albe la ni nani nyana ke jamana nyema fe ya sa ni ko yi akasega sigi sengelenga wala yi no e kata maître mundagatal ta kasura matbe sharia srafe ubo ko foko sebe koro kon ka yira ka foko ti sharia bara yi ka nyini muntagatal ka bla ka soro fosima ke ala aka sey kata aka so wele mada ka nyesi marati la mauma uka fere bela jinen tika yasa muntaga bimna kumun kona na kara wala mun kona na tara ta ka so tugo mi ko ka nyefo sharia ka srafe kube wele mada bla fana jabana nyemauma uka fere ni dabali bela jinen sigi manivu togola sebe manivu togola ko uka adamania uka toboto sena wa ya ira fana ka foko mi ye baro ye koni ko manyene bo falai
k'u yɛrɛ na wuli k'u jɔ ka diɲɛ seleke n'a ni sariyaso ale ni sariyaso wɛrɛw k'olu magɛ yaasa ni sariya sɔsɔ min kɛlen filɛ ka ta ka ɲɛsin mɛtiri Muntaka Tall ma a bɛ se ka ban cogo min Batoni ye ale de ye sɛbɛn in fasiri mai kalo tile 5 n'o ye Sulemani Sumuntera ye halisa an bɛ to sariyatigiw ka gun ka fala ye Cour suprême maaw olu tun bɛ taamana wɔlɔfɔw fɛ yen min ye Cour suprême secrétaire général ye Nuhu Buhare Banu ale ni u ka conseiller Bakɔrɔba Sina Jara olu tun bɛ taamana wɔlɔfɔw fɛ yen jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ min ye sariyasunbaw tɔgɔla jɛkulu sariyasobaw tɔgɔla jɛkuluba ye ale ka jɛrɛ tun bɛ ka kɛ min ye wɔlɔfɔw fɛ yen avril kalo tile 22 ka taa bila tile 23 la kɛrɛnkɛrɛnnen la Dakar kɔnɔna na bɔsibolo cɛ ka o ban pewu ka bɔntigiya kɛ fewu k'o ban min ye ka maanifin ka fɛn galamu k'a ɲɛnama k'a k'i ta ye k'o bɛ se ka ban cogo min baabu kun sigilen n'o kan ni lajɛ belebeleba in y'a to sa Mali ɲɛmaw n'o y'an ka sariyasoba ɲɛmaw ye olu ni farafinnataw ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka hakilila falen-falen kɛ baaraw bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli jɛlenya baaraw min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ka se ka sigi sen kan jamanaw ka hakɛ minnu bɛ kɛ kiriw ko hukumu kɔnɔ o bɛ se ka sɔrɔ cogo min baabu in y'a to fana Mali ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan yɛlɛmaba minnu donna an ka sariyako la n'an ka taabolo la n'an ka maaw laminɛliko la k'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ maanifin yɛrɛ ka hakɛ olu bɛ se ka dafa cogo min Mali ka kuma ye sinsinniko kan lajɛ in y'a to sa min ye Cour suprême ye ale yɛrɛ ka falenbaw k'o dankɛnɛmaya diɲɛmaa ye bɛɛ lajɛlen ka se k'o faamuya Mali jɔyɔrɔ fara maa minnu fɛ o ye Cour suprême secrétaire général Nuhu Buhare ani conseil n'o ye Bakɔrɔba Sina Jara ye olu kɔni ye an jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ nin kɛnɛ in kan n'an bɔra yen min ye bingali waleya mun kɛra an ka jamana kɔnɔ avril kalo tile 25 Musa Alassane Jalo ni ale ye jago minisiri ye fala ye ani jagokɛlaw ni kɛnyɛrɛye sigilamaw ye ɲɔgɔn ye nin waati in na bɛɛ lajɛlen bolo b'i kun ka kule seli setɔ don musakakow bɛ cogo di da dumunikow bɛ cogo di sɔngɔkow bɛ cogo di fɛɛrɛkow bɛ cogo di maa minnu b'o baara kɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ye kɛnyɛrɛye sigilamaw ni juraw ka tɔnba ye u bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ chambre de commerce la ka fɛɛrɛw da yira ɲɔgɔn na minisiri ko sa ko nin kɔni kɛra waleya ɲuman ye waleya min y'a to u ye hakilinaw sigi sen kan yaasa balo kana dɛsɛ da dumuni kana dɛsɛ o fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw o ɲɛfɔra ale ye n'Ala sɔnna a ma ale fana ye ciden ye han nɛgɛtigɛyɔrɔ o ye fanda ye n'an bɔra yen minisiri bɛ mara kama bɔli kunna ni faso fanga ka kuma lasela don n'o ye général de brigade Isa Usumani Kulubali ye fala ye diɲɛ seleke naani jɛkulu minnu bɛ yen n'olu bɛ maa gɛnniw ka ko kunna olu ka maa mafalenba 2 nana bɔ a ye général de brigade a y'u bisimila k'a yirula sa k'a fɔ nin waati laban in na Mali kɔni bɛ degun kɔnɔna na koyi sabula min ye maa caman fana kɛlen k'a sigiyɔrɔ bila ka na i sigi yan anw fana taw bɛ kɔ kan cogo min fɛɛrɛ ka tigɛ ka sɔrɔ o la u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa kofɔlen ninnu tɔgɔla don fala ye o ye juin kalo nata in ale tile 20 ye u nana sa ka na Mali minisiri k'ale tuloma gɛn k'a yira sa k'a fɔ k'u b'a fɛ ka ko in kɛ koba ye waleya min senfɛ a ka kan Mali yɛrɛ ka se ka kimɛli kɛ minisiri y'a yira sa ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ninnu maa kofɔlenw ka wuli ka ɲɛsin olu ma a kɔni y'a ɲini u fɛ Mali bɛ ka min ɲini bi o ye basigi ni lafiya ye a ka maa minnu bɛ kɔ kan o maa minnu bɛ an fɛ yan o n'olu kɛlen k'u sigiyɔrɔ bila o u minɛ cogo ɲuman n'u kɛcogo ɲuman o ka sinsin wa ni Ala sɔnna a ma juin kalo tile 20 u tɛna jɔ an jɔyɔrɔ la u ka kɛnɛ kan ka kɛ ni waleya cɛjugu min taara ka ɲɛsin an ka jamana ma avril kalo tile 25 tɛmɛnen fala ye jɛkulu min bɛ yen n'o ɲɛsinnen don jamana kɔnɔna na baloko lakɔlɔsili ma commissaire à la sécurité alimentaire a y'i bolo fa k'a to malo tɔni 30 min ye sefa wari miliyɔn 20 ye ko k'o di du ma ani maa minnu ma n'olu ye degun sɔrɔ waleya in kɔnɔna na fala ye baara in ɲɛna ntɛnɛn tɛmɛnen min ye Asaba Jalo ale ka minisiriso o hukumu kɔnɔna na min ye waleya in ɲɛ sa a yirala k'a fɔ kɛnɛ kan ye ko nin ye ko siɲɛ fɔlɔ ye maa minnu wulila k'u jɔ k'u bolo di kɛnɛ kan min ye minisiri ko sabatɛ de médecin colonel Asaba Jalo ale ye fɔlɔ ye a tun bɛ ka k'ale fɛ yen min ye général de brigade Isa Usumani Kulubali mara kama bɔli minisiri ni faso ka kuma lasela ale fana tun bɛ commissaire à la sécurité alimentaire yɛrɛ fana ye minisiri ye fala ye o tɛ saba ye sa wa u ye taasibila kɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu fatura ko in na ka dugawu don kɛ maa minnu joginnen don Ala ka olu kɔni ka fura kɔrɔ fin joona welewelemada da ka ɲɛsin jamanadenw ma k'u fo k'u waleɲuman dɔn Asaba Jalo kɛnɛ in sen kan fala ye k'a b'a ɲini jamanadenw fɛ an ka bɔ filiw kɔnɔna na an ka bɔ tasaraw kɔnɔna na an ka bɔ jalakiliw kɔnɔna na an ka ɲɔgɔn minɛ an ka kɛ baden kelen an ka kɛ faden kelen yaasa an ka jamana bɛ se ka sinsin cogo min na basigi ni lafiya kɔnɔna na k'a b'a ɲini maliden bɛɛ fɛ an ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin ni maa kofɔlen ninnu ma fala ye kununko hukumu kelen kɔnɔna na INPS fana ye 1,000,000 di o kɛra kununko n'an bɔra Asaba Jalo fɛ yen fala i bɛ naza dɔn
a banana be naza don Sheikh Modibo Jara tun bɛ yɔrɔ min Américains fɛ yen an ɲinɛ n'o kɔ kelen wa ayiwa Damasere dɔ fana wulila Mali tɔgɔ la ye tuguni dɛ ko Hildebert Dako maa kofɔlen ale ye cybersécurité diɲɛ kuru kara bi ale de bɛ sankolo la fala ye ka yanga bɛɛ lajɛlen kunna koyi wulikajɔ min ni a y'o kɛ o bɛ tali kɛ sa NASA maaw tun ye baara dɔ sigi sen kan u tun ye degun sɔrɔ ka ɲɛsin u ka minɛn dɔw ma min ye ni maliden ye ni ale bɛ sanayɛlɛ kalanso kɛ ka ɲɛsin cybersécurité ma fala ye a y'u ka nɔgɔ bɔ sɛbɛn na pewu k'a dilan k'a d'u ma k'a kɛ pali-pali NASA ye foli ta ka ɲɛsin a ma k'a waleɲuman dɔn k'a yira sa k'a fɔ ko maa min don maa mafalen don a ka dɔnni ye kundama min sɔrɔ bi a ka kan a ka t'olu kɛrɛfɛ ka baara kɛ ni maliden ni nin sifin a ka se min sɔrɔlen filɛ n'a ka wulikajɔ min sɔrɔlen filɛ k'a ma bali maa la fala ye sabula sifinnakaw bi an ka jamana kɔnɔ min ye bɔlɔlɔsira kɔni fɛ kɔni an bɛ se k'a fɔ tare tare a tɔ tora o sinsinni de ye sisan n'o tɛ n'a y'i ja telefɔni kura bɔ i ka tɔgɔ kura d'a la bi i kana n'a ye Malitel da la an b'a dayɛlɛ an di dan o ma dɛ ni Ala ma farati an bɛ dɔ wɛrɛ dilan min bɛ ɲɛ ni yɛrɛ ta ye nka an dɛmɛ cogo de sa o de ye problème ye n'o tɛ nin ɲɔgɔnna caman dalen don jamana in kɔnɔ yan fala ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka sankɔrɔta di a ma hali bi ko a Dako faso kunnawololi o sinsinni baaraw la n'an bɔra yen min ye AGEFO ye kalansen sigira APDP tɔgɔ la kuma cayara fala ye a ko o la sa olu tun ye sɛbɛn min ta avril kalo tile 25 k'a fɔ ko couvre-feu bɛ Kulukoro fan 14 ko yɛlɛma donna la han sisan Kulukoro n'a Barabolo n'a Tɛnkunugu n'a Bolomadɔ dugu u ka couvre-feu bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ fu ka taa ban sɔgɔmada ɲɛgɛn kanɲɛ 5 n'o ye 5 du matin mana tɛmɛ ni miniti 30 ye nka yɔrɔ minnu ko don fala ye olu yɔrɔw filɛ nin ye a fɔ min ma ko commune rurale de Kalabankoro dugu yɛrɛ b'a la Kalabankoro min ye Ɲamana ye Tabakɔrɔ Sirakɔrɔ Mɛgɛtana ani Jatula olu b'a la commune min bɛ n'o ye commune de Manden ye o dugu minnu b'a la Kanajigila b'o la Mamaribugu Wɛnsɛnbugu Kalabanbugu commune min bɛ n'o ye Sangarebugu dugu b'a la Saranbugu b'a la ani Seedubugu min ye commune min bɛ n'o ye Moribabugu ta ye Moribabugu yɛrɛ b'a la Ngabakɔrɔ Dura yɛrɛ b'a la ani Titibugu min ye Jalakɔrɔji yɛrɛ b'a la ka taa se Dɔgɔduman dugu b'a la ale ni Talikɔ ko olu de kɔni ta ye nin ye nin waati in na yɛlɛma min donna a la sabula a yɛrɛ k'a fɔ ko Bamakɔ couvre-feu banna fala nka olu dugu ninnu sɛgɛnnen don kosɛbɛ donc sa nɛgɛ kanɲɛ fu a i kɛra cogo fana kan k'a sɔrɔ i b'i ka so sa dɛ ni t'i ci wɛrɛ la kan k'a sɔrɔ i b'i ka so nɛgɛ kanɲɛ 5 mana tɛmɛ miniti 30 ye ka se ka bɔ Sikasokaw fɛ yen olu fana ye yɛlɛma don u ta la Kayi fana ye yɛlɛma don a ta la nka olu ka yɛlɛmaw fala olu bɛɛ lajɛlen bɛna jɔ fo kalo tile 18 k'a sababuya kɛ seliko ye nka a bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 23 ka taa ban nɛgɛ kanɲɛ 6 sabula i b'a dɔn ka fɔ seli setɔ don ni seli setɔ don ni ye couvre-feu kɛ maaw laban tɛ seli kɛ dɛ a kɛ kun ye o ye yanni yɛlɛma ka don a la Bayangarakaw bɛ ka welewelemada kɛ bɛɛ ni kelenya bɛ se ka sinsin cogo min waleya cɛjugu min kɛra an ka jamana kɔnɔ o la sa gouverneur nin kalo in tile 4 ntɛnɛn tɛmɛnen ale ye dugudenw ni dugutigiw bɛɛ lajɛlen wele laadalatigi fɛn bɛ Bayaŋara kɔnɔ k'u kana jɛ ka kuma bɛɛ ni kelenya kuma na u bɛnna min kan sa o ye bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma basigi ni lafiya bɛna cogo min na u ka arajow k'olu bila baara la welelemada ka se ka kɛ basigi bɛna cogo min na min ye Bafulabekaw fɛ yen denmisɛnninlakaw kɔni wulilen don k'u ɲɛsin sɛnɛ ma bi dugukolo k'ale ti nkalon tigɛ fiyewu ma ɲina min ye denmisɛnnin caman ye u y'a ye k'a fɔ ka wuli k'i jɔ k'i bɛ taa tunga la o ti mago ɲɛ tuguni n'i ma farati i bɛ kɛ jigansu ye i bɛ taa se ka kɛ jɛgɛw ka dessert n'u ka plat commun ye yaasa i ka bɔ fala ni jɛgɛw y'i sɔrɔ kɔni on s'en mange tout dɛ sisan min ye ma ɲina ni Bafulabe denmisɛnninw ye u k'u yɛrɛ b'u ɲɛsin sɛnɛ ma dugukolo ti maa sɔsɔ minnu bɛ se ka sɛnɛ kɛ olu bɛ k'o kɛ minnu bɛ se ka bagan mara kɛ olu bɛ se k'o kɛ minnu fana bɛ se ka nakɔ kɛ olu bɛ se k'o kɛ mais u bɛ k'a bɛɛ lajɛlen kɛ ni an yɛrɛ ka farafin nɔgɔ ye yaasa a ko ka se ka ɲɛ cogo min Sega Sisoko k'ale kɛlen don ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye a ko la bi maa caman y'a k'a yira sa k'a fɔ ko ale kɔni ye se sɔrɔ ko in na sabula ale tun ye tungala ta jateminɛ k'a lajɛ a ma se ka ɲɛ sɔrɔ a la sisan kɔni a seginna ka na baara kɛ bi a bolonɔ
o dogolen tɛ maa si la wa min ye sɛnɛfɛn ninnu bɛɛ lajɛlen a bɛɛ ye farafin nɔgɔ ye wulikajɔ ni cɛsiri k'a b'a ɲini sifinnakaw fɛ u k'ale ladege nka Falaye ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta k'an b'a la dɛ musaka ka se k'u dɛmɛ u ka nin baara in kɛ k'o fana kan ka kɛ baɲumankɛtɔw olu fɛ Kulukorokaw fɛ yen kuranko gɛlɛya min bɛ yen bi-bi in na o ye gilasi sɔngɔ yɛlɛ olu fɛ yen Falaye gilasi min tun bɛ feere dɔrɔmɛ tan o kɛra 20 ye wa a yɛrɛ yeli ka gɛlɛ fana Kulukoro yɔrɔ caman firigotigiw kɛlen don ka n tɛ san sɔngɔ da gilasi kan min ye kuran ye o tɛ sɔrɔ taji tɛ ka labɔli kɛ bi-bi in na sa f'u ka gilasi sɔrɔ f'i kana wuli kana Bamakɔ kɔnɔna na o yɛrɛ fana n'i y'o donni n'i ma farati yanni ka se a bi k'a bɛ yele o sugu ye o ye jago ye sa dɛ o t'i kɛlen ye ji feerela ye sa wa ka na gilasi san ka taa ji feere Kulukoro o la sa ko fɛɛrɛ min ka ɲi taji ka na u ka kuranso la yaasa Kulukoroka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min Gawukaw ye kalansen sigi sen kan kalansen min bɛna n'a to nin waati in na fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛ se ka sɔrɔ min ye denmisɛnninw ye minnu bɛ moto baaraw kɛ olu ka jɛɛrɛ sa ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka bolo don ɲɔgɔn bolo o la sa min ye kalan ninnu kɔni ye a bɛ tali kɛ boîte à vitesse la réglage carburateur ale ni supasi k'olu bɛɛ lajɛlen kalan k'olu k'u kunna Falaye nin ye kalannijɛ ye dɛ a bloc tɛ nin na dɛ n taara so ka na an ye pause kɛ an taara pause café la nin don ye dɛ ni n'u ye nin ɲɔgɔn na caya marabolo la sa a bɛ ɲɛ dɛ sinon an ye dɔ kɛ tubabukan jalanfɔ in na bureau kɔnɔnaw la sa koyi kalan in k'a segira sen kan min ye baɲumankɛtɔ EFAD fɛ ale ni FAFPA yaasa cogo min na bololabaarakɛla denmisɛnninw n'o ye mécaniciens ye Falaye u bɛ se ka dɔ fara u ka faamuya kan ka se ka moto caman dilan Gawo n'a lamini bɛɛ lajɛlen na hiji ta hukumu kɔnɔna na hijiden kunfɔlɔw olu y'u senbɔ kɔnɔkɔrɔ k'u kunna min ye Madina ka Falaye kunungo yan'u ka bɔ yan minisiri Mamadu Kone ale tun bɛ kɛnɛ kan min ye Madina ye ale fana tun bɛ kɛnɛ kan aéroport directeur ba n'o ye colonel major Lasina Togolaye ka taa fara pankuru min taa ni Mali hijiden kunfɔlɔw ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ kan yira se k'a fɔ ko min ye vol fɔlɔ in kɔni ye Falaye ale bɔra Bamakɔ heure 7 kɔfɛ a sera nka yan'a ka taa Mamadu Kone a donna pankuru kɔnɔ ka kuma min fɔ an ka o lamɛn. Inshallah. Merci beaucoup. Merci. Voilà, dina ministre docteur Mamadou Kone a bolo filɛ sa ka na hijidenw bila aéroport la alhamdulillah an bɛna wuli inshallah premier vol gouvernement alhamdulillah inshallah. Falaye nin pankuru fɔlɔ in Ethiopian Airlines maaw de taara ni olu ye maa 342 olu sera Madina ka ban heure 7 kɔfɛ Ibrahima Jawara ale b'o kunfɔlɔw la an ka jɛ k'a ka laseli kunfɔlɔ lamɛn. Wallahi ala ka sebaya di an ka faamaw ma ala ka sebaya di an ka faamaw ma n'o tɛ an ka mɔgɔw sɛgɛnna dɛ Mali sɛgɛnna dɛ. Bi sɔgɔmada in na aradiyoba in na le 6 mai 2026 gouvernement ka hijiden fɔlɔ sera Madina alhamdulillah rabbil alamin avion jiginna 6h du matin waati an balima silamɛw ciden ba ka ni duguba in na alhamdulillah an balimaw gouvernement ka vol fɔlɔ wulila kunu tarata 19h30 ni ka se yan bi sɔgɔmada in na an selen sa an y'a sɔrɔ déléguéw caman de bɛ yan nɔ cogoya min na hijidenw ka se k'u kunbɛn k'u bisimila nin duguba in na an balimaw. Ala ka sababu ɲuman k'an ye Ala ka garisɛgɛ ɲuman d'a ma Ala ka kɛnɛyaw jidi Ala ka jamana basigi Ala ka kisi janfa tɔɔrɔ ma Ala ka kisi mɔgɔ jugu tɔɔrɔ ma. Nin ye gouvernement ka vol fɔlɔ ye min sera Madinɛ o tɛmɛnen kɔfɛ vol bɛna tugu ɲɔgɔn na fo ka taa ban inshallahu. Nin dugu sanumanba in la an b'a la fo ka Ala barika da ka sera an kuntigi Mamadu ka sallallahu alaihi wasallam kisi ni nɛɛma ba ye an b'a ɲini Ala fɛ a ye Madina barika cogo min a k'an ka Maliba in barika a ye Madina kisi a k'an ka Maliba in kisi a ye Madina bɔ bolo la
ka makan kisi ka makan bolo bolola akan ka maliba in kisi ka an ka maliba in bɔ bolola an b'a ɲini jabaru masa fɛ a se b'a ye a ka nɔgɔ a ma an balimaw ka bɔ bamako ka na madinɛ a bɛ bɛn ɛri 7 hakɛ ma avion kɔnɔ a ma nɔgɔn dɔɔni ijidenw bɛ sɛgɛn nka o n'a ta bɛɛ nisɔndiyalen don u b'a la ka dugawudon kɛ mali ye u nana ka mali to lahala min na u b'a la ka dugawu kɛ mali ye koyi ala ka mali sabati ala ka mali jidi ala ka mali taa ɲɛ an balimaw alahi duwawu yɛrɛ de kan ka ta mali ɲɛ an bɛ duwawu de kɛ ala k'an denw an ta ni walitaw ala k'u kisi ala ka jamana in yɛrɛ suma gɛrɛgɛrɛ jugu min b'an kan yarabi ala k'a kɛ fiɲɛkolon ye ka bɔ an kan walahi ala ka sebaya di an ka faamaw ma ala ka sebaya di an ka faamaw ma n'o tɛ an ka mɔgɔw sɛgɛnna dɛ mali sɛgɛnna vraiment o de tun bɛ n fɛ vraiment mali ka suma mali sumani bi n'a kɛra an bɛ lafiya ala an bi an kamana gannen don an kɔ la mun bɛ k'an kɔ an t'a dɔn an bɛ dugawu de kɛ an bɔra ka ɲuman tɔ an ka segin ka bɛɛ ɲuman sɔrɔ ka segin n'anw yɛrɛ ɲuman ye an b'o ɲini ala fɛ a ka n ka batokɛlenw bɛɛ minɛ. ayiwa alhamdulilayi an balima silamɛw nin ye mali higiden fɔlɔw ye minnu jiginna madina nin waati na alhamdulilayi rabil alamin a tɔw bɛ nalen an bɛ dugawu kɛ ya rabi ala ka sedu bɛɛ ɲuman ye ka n'an bɛɛ sɔrɔ yan inshallah aw ni cɛw ni baraji ibrahim jawa ka bɔ madina wasalamu alaikum. ayiwa an bɛ dugawu kɛ fala ye an ka hijidenw ala ka bato bɛɛ lajɛlen minɛ taa ni ka segi ala k'a nɔgɔya min ye hiji dɔ ye ala ka o yira an n'u bɛɛ lajɛlen na bankasikaw fɛ min ye muso minnu bɛ dɔgɔtɔrɔya baara kɔnɔna na sa n'o olu ka maternité kɔnɔna na sage-femme olu y'a yira sa k'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kɔni u b'o o sigi sen kan hali n'o y'a sɔrɔ don kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don sen kan bolo tɛgɛkoli senfɛ sa u y'a yira sa k'a fɔ ko kɔni ma se ka kɛ nka u yɛrɛ ye fɛɛrɛw sigi sen kan tɛgɛko sanuya bɛ se ka sigi sen kan cogo min na san 2025 u ye baara minnu k'o kɔnɔna na n'u sera ka jiginni minnu kɛ ka maa minnu dɛmɛ u y'o kimɛliw fana baaraw kɛ u y'a yira sa k'a fɔ kɔni min ye wulikajɔ ni cɛsiri ye min ye banka sage-femme ye o date nana to u la tɛgɛkoli safunɛ na o fɛɛrɛ ɲumanw fana u y'olu fana ɲɛfɔ fala ye n'ala sɔnna ma sini minisiri Mamu Dafe ale ni seko dɔnko tigilamaw bɛɛ lajɛlen wele ka kɛ ni degun min y'an ka jamana sɔrɔ lotɔlitigi fara seko ni dɔnko tigilama kan bolola baarakɛla fɛn bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ lajɛlen wele no sini CIC bɛ ale Basumana Jelibaba Sisoko tɔgɔ la so kɔnɔna na nɛgɛ kanɲɛ 10 waati n'o ye sini alamisa ye mai kalo tile 7 ko ka kɛ ni wele nafa ye sa Mamu Dafe y'a yira sa ko jatigɛ ni maa si ka toli kɔfɛ bɛɛ lajɛlen ka na ka na i ka hakilina ni ka fɛɛrɛ di yaasa a bɛ se ka da yira jamana ɲɛmaaw la cogo min na seko ni dɔnko maaw fana ka se k'u jeniyɔrɔ fin an ka jamana ale kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na sa min ye ɲɔgɔlɔn ye seko ni dɔnko tigilamaw ye min dilan an ka jɛ ka o filɛ. Me taa lajɛ fɛn min mankan bɔra ngalo i sira na de mankan bɔra yan fɛ e bɛ taa yan fɛ i fana na fulakɛ mɔgɔ b'a hakili ka bilen wa an fana ka cɛw fulakɛ a joli an cɛ an ba muso aw minnu bɔra kɛnɛma nin tun ye mun mankan ye aw y'o mankan mɛn k'aw to yan ayo mobiliba de jɔlen pinɛ furu na n b'aw girinna a jara de ayi yɛrɛ mɔgɔw girinna hey fulakɛ musow a y'aw nakun fɔ dugutigi an nana ɲininkali kɛ de n'a sɔrɔla kow sumana n'an bɛ se ka taa dɔgɔ la awɔ a bɛ se ka taa dɔgɔ la faamaw nana basigi nana nka a y'a hakili to a yɛrɛ la a ka kɔlɔsili kɛ an ce Siaga e sera ka na awɔ ba Sunkalo ne bɛ bɔ yan de a gɛlɛyara cogo cogo ne kan ka jija kana kunnafoni di aw ma bilasiralikan min mana kɛ yen ka n'o fɔ aw ye Siaga an kɔni kɔnɔ mɔnen don ya koyi hey e de kɔnɔ mɔnen don jitɔ dugutigi kangari da fulakɛ ye hey fulakɛ a tiɲɛna dugutigi duguba kɔnɔna kun ka kalan an bolo yen dɛ a ko gɛlɛyara nin bɔra caman joginna ala ka hinɛ taabaa bɛɛ lajɛlen la wa ala ka lafiya da di ani banabaatɔw bɛɛ lajɛlen ma ne ko denbaw ɲɛji bɛna cɛ tuma jumɛn na sa a y'aw kɛ pewu wulikajɔw bɛ sen na don dɔ an bɛ ɲinɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔ maliba tɛ wa a bɛ suma wa a tɛ kɛ maa si kelen sago ye ala tɛ maliba to janfan si la min ɲininen don an fɛ duguba fara togoda kan o de ye an k'an fanga fara faamaw ta kan
bɛɛ k'i ɲɛmada an ka kɔlɔsili bonya n'an ye ko bɛnbali ye walima ka maa sure ye maa min ye siganama ye an ka kofɔli kɛ joona kunnafoni kuntan dɔw bɛ ka di bɔlɔlɔ sira fɛ maa ka n'i tulo don a kɔrɔ f'an k'a dɔn k'a fɔ ko kunnafoni lakika faso de b'o di wa maa si kelen kana bɔ ka sɔrɔ i ka bugulatigɛ sɛbɛn dɔ t'i kun i n'a fɔ carte d'identité nina wolosɛbɛn o n'a ɲɔgɔnnaw ni faamaw ko an ka bɔ sira min fɛ an ka b'o fɛ maa si ka n'i faso labila maa si ka n'i faso janfa nin ye seko ni dɔnko minisiriso ka bilasiralikan ye ka ɲɛsin maliden bɛɛ ma faso ko an bɛɛ kungo don wa lakanani a ka kan ka kɛ an bɛɛ kungo ye ala ka jamana in kolosuma Burkinakaw ka kunnafoni ladilisoba olu y'a yira sa k'a fɔ min ye Faransikaw ka télévision so bɛ n'o ye TV5 Monde ye ko k'ale ka jaw tɛmɛni jɔ fɛ sabula u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye télévision so in ye majaw yira a ka baara la n'a ka kunnafoni n'a ka sɛgɛsɛgɛliw n'a ka baaraw kɛcogo la Moritanikaw fɛ yen wasaden 2 olu kɔni bilala ka taa kaso la san 4 ko sabula jamanakuntigiw y'a nɛni ka kun ye fusamantiya ale ni siya woloma baara k'o ta ka ɲɛsin jamanakuntigi ma kunnafoni di gafew olu y'o kuma fɔ ka bɔ Moritanikaw fɛ yen Sudankaw ka gouvernement y'a yira sa k'a fɔ k'a bɛ jalakili ta ka ɲɛsin Ethiopie ma sabula min ye mugukisɛ dɔ ye n'o ye drone ye o taara k'olu ka dugu fan dɔ bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la Khartoum ale kɔnɔna na maa caman kɔni ye degun sɔrɔ waleya in na u ka fanga ka kuma lasela n'o ye Suraso ka kuma lasela ye général brigade Asim Awad Abdallah Walahad ale y'a yira sa k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ drone in ye drone S88 ye a yirala k'a fɔ sa ko n'i y'a jateminɛ Émirats Arabes ale kɔni ka drone don min ye mugukisɛ in ye sa a kɔni bɔra yɔrɔ min na sa o ye pankurutigi kɛnɛ min tɔgɔ ye Bahar Dar ye n'o o bɛ Ethiopikaw olu fɛ yen RD Congo maa caman wulila k'a yira sa k'a fɔ ko min y'u ka jamanakuntigi kɔrɔ ye nɔminɛli min fɔra États-Unis kaw fɛ ko o ka sinsin kosɛbɛ sabula maa kofɔlen ko min ye Bamajɔlen ka wale kɛbaa minnu bɛ u ka jamana kɔnɔna na n'o ye fanga ka tɛ ka tila ye M23 ma u ka a bɛ olu kɔkɔrɔ donni na Faransikaw fɛ u ka dɔgɔtɔrɔ dɔ ni ale bɛ maa caman furakɛ bana caman furakɛ si bɛ san 70 san 60 ani kɔ la k'ale kɔni minɛna ka bila kaso la o don ko sabula min ye maa kofɔlen ye k'a ye bingali wale ta ka ɲɛsin maa caman ma kɛrɛnkɛrɛnna musolakaw bɛ o la Versailles kaso ko u y'a bila o kɔnɔna na Irisicaw fɛ min ye so belebeleba dɔ kilomɛtiri 600 ani Moscou cɛ u y'a yira sa kɔni ko mugu taara ci o la mugu ci in kɛra kunungo min ye maa caman o joginna u ka marabolo ɲɛmaa min bɛ yen n'o bɛ dugu in kɔnɔna n'o ye Cogowasi ye Sergei Antonov ale ye kibaruya in danganamaya bɛɛ lajɛlen ye Iran kɛlɛ hukumu kɔnɔna sa min ye Iran sɔrɔsiw ka ɲɛmaaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko a bɛ k'a fɔ ko olu ye Émirats Arabes kɔni bon k'o tɛ tiɲɛ ye bi o tɛ tiɲɛ ye sini sabula k'olu mana waleya min kɛ olu b'u da don o la nka u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye waleya min sigilen filɛ sen kan nin ye a y'a to min ye Émirats Arabes ye ale yɛrɛ fana wuli ka jɔ kɛ sa lakana fanfɛla la sa k'o sigi sen kan a ka jamana kɔnɔna na n'o tɛ ko min ye misili kɔni k'a fɔ ko o bɔra olu fɛ ka taa se Émirats ma k'o tɛ tiɲɛ ye bi o tɛ tiɲɛ ye sini kɛnɛya ko ta sanfɛla la sa an b'a yira o la k'a fɔ ko kunungo min ye kɛnɛya maaw ye n'o ye Jɛnsɛrɛgɛnani tɔgɔ la tɔnba ye kɛnɛya ko hukumu kɔnɔna na banakisɛ dɔ bɛ sa k'a kɔni yera bato dɔ kɔnɔna bato min n'o bɛ Cap-Vert-kaw fɛ n'a dulonnen ye hali bi maa caman ko fatura bato in ale kɔnɔna ka sababu kɛ bana cɛjugu ye wulikajɔ ni cɛsiri ka kɛ sa bana in bɛ se ka kunbɛn cogo min na yan'a ka cari ka taga kɛrɛnkɛrɛnnenya Anglɛkaw olu fɛ yen farikolo ɲɛnajɛ ko ta nasira fɛ npogotigi minnu bɛ yen n'olu si ma san 20 sɔrɔ FIFA tɔgɔlandolati min kan ka sigi sen kan mai kalo tile 4 o la lakodɔnni farikolo ɲɛnajɛ lakodɔnni fɛn min bɛ n'a fɔ ma ko mascoti u y'a yira sa k'a fɔ ko kɔni dangɛnɛmana ko yira bɛɛ la min y'u ka seko ni dɔnko n'o ye isilama ye ko a bɛ tali ko la musolakaw jɔyɔrɔ o sinsin na kosɛbɛ an fana fɛ yan min ye an ka farikolo ɲɛnajɛkɛlaw n'o ye bras de fer maaw ye olu tun taara taama min senfɛ kunungo u sigilen ka na sa u kunbɛnna minisiri fɛ n'o o ye Abdul Kasim Fɔnba ye a yira sa k'a fɔ ko min ye bras de fer kɛlaw ninnu kɔni u ni jɔnjɔn caman nana jɔyɔrɔ caman u y'o sɔrɔ minisiri y'u fo k'u waleɲuman dɔn k'a yira sa k'a fɔ k'u ye nin baara min kɛ nin ye farafinna ka bras de fer tako 15nan kɛnɛ kan n'o kɛra Ganakaw fɛ yen ko jamana 23 de tun b'a la Mali kɔni k'a jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ minisiri y'u fo k'u waleɲuman dɔn wa min ye jɔyɔrɔ fɔlɔ fana k'an y'o san numankurumaw ta la cogo min musolakaw fana ta la an ye jɔnjɔn caman fana sɔrɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Mali ka se ka bɔ kɛnɛ kan ka se ka nin ɲɔgɔnna jɔnjɔn sɔrɔ minisiri ye jamana tɔgɔ la fo ni tanu ta ka ɲɛsin bras de fer kɛlaw ma
k'u fana k'u sinsin farikolo ɲɛnajɛ ale bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya min dira ma Falaye Keyita Ana Jara ani ne yɛrɛ fɛ ka dugawu kɛ tile hɛrɛ Ala k'a d'an bɛɛ lajɛlen ma sini kɛnɛ laban Ala k'a d'an ma Ala k'an ka jamana kisi halisa k'a fɔ aw ye couvre-feu banna nka n'a bɛ bɔ ka taa yɔrɔ yɔrɔ sufɛ tile fɛ aw ka sɛbɛnw bila u kun lakɔlɔsili bɛ fan bɛɛ waati bɛɛ kuma bɛɛ mɔgɔw k'u hakili t'o la an ka lajɛ fana min ye kiiriw ye an ka n'u tigɛ an yɛrɛ ye an ka kisi cogo min na an bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛw la kisi cogo min na n'a ye sigana fɛn fɛn ye an ka finitigilakaw wele olu k'a jala tigɛ a ko ka tɛmɛ olu ka sira fɛ an kana kiiri tigɛ an yɛrɛ ye sabula kunun an y'a mɛn k'a fɔ ko Yirimajɔ dɔ kɛra Bamakɔ kɛrɛfɛla la nka dugudenw sera ka se u hakili la u sera ka maa kɔni minɛ ka taga n'a a ye maa si ma gɔngɔli sigi a kun o misaliya olu ka ɲi kosɛbɛ an b'a ɲini halisa olu ka sinsin an ka jamana kɔnɔ na a k'an bɛn waati wɛrɛ. Aw bisimila hôtel Lafiya la ni séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72